Balima Anyakuma, très urgent. Balima au biais, mercredi 22 avril 2026. Ko démocratie, ko fenjugu ba de doa, ka nana ko gana Mali chide. Débat do de be mena révélation ba do ke Mali onyebi. Yara démocratie e fen kolon de wa. Et en balmache Siriki Kouyaté a bora e kuma kando fo. Mena Mali on bo filila. Anya ba la bibina. Ubeka démocratie la gauche Burkina Faso Mali aye si jamana beka ubeka démocratie la gauche fambe ko démocratie may mbemu fo onyena Malion sorasi fanga ne wola ko de to Mali kono ne sorasi fanga yi ka démocratie fanga yi mais bena tien do fo bi Tete Mali kono Mali koka mu bise kane soso la. Et j'ai des preuves à l'appui. Maintenant Siriki Kouyaté bla fola ka kuma nga janga na me folo. La démocratie c'est un crime. Comme si la démocratie c'est aujourd'hui vu. C'est la démocratie qu'elle a tué, il faut qu'on ait terrorisme. Alors que terrorisme qu'elle était. Mais au Borami, au posture Borami quoi. Voilà, au comportement face au vraiment. Nous un plateau spécial quoi. Parce que faire nos dos quoi, c'est très dangereux. Nous faisons dans la camp, surtout nous qui sont les décideurs. Ou pas foutu, ou pas foucha. Finalement, on a deux nous la main. Ou nous le tuer, quand Jamana est au boulot. C'est comme la fait une vie quand Jamana la mort au boulot. Nous nous comportement de tout ce comportement avec les quoi. Parce que Jamana Maramana qui va foutu, il va foucha. Vision T. Jamana tsekata femu ko ibulu ben nakariya donkelen kama wa shinima n'entara particular ibina doro fotuko ko c'est ça la démocratie, c'est ça la démocratie. Ah non mais aga gele non quoi vraiment ni ado ma mais ne yere nyinga mais kuruti muda mais e ga me jonde ma en particulier mun kame bi ko démocratie na jamana ci mun kame ri ko 26 mars ko chentala mun kame bi ko beneficiaires ko ma fatira mun na ko lonten mais en ce moment be amudo anu be boroke ou blessera ako kana chumina ay sur be no doni no mun be no ko lonte donc no sigi bi ko foko ay ma fatira mun na ko lonten na mara de kara mun sara ko lonten fa on kara mais c'est grave hein? Parce que e bi gagner na min ko re pendant qu'il bi sigi Klim koro ka foko ni ngalone quoi. Muso do klubila, fa do klubila. Ale tra den shuta, a den tume kalana, a den mo mi, ale kludi bila quoi. Eta do kibi quoi. Ibi ko o ka dimi. Parce que jamana e fero sigi 5 ans ka adevero sigi ka a don to chômer, chou o bekara ko pour que somogo mamuntana o somogo o rubi se chomena bon, Mali abela jele ni mesano. Nyani yoro yirala to. Nyani yoro boka yirala to kan na me follow. Mena mu fo Mali na ka bebo filila. Munu nana démocratie ko kelela. U ka bara do manya. Ma be fete de Malien. Et Moussa Traoré qui est dictateur di. Ka Moussa to fangala. Bilay il kunte ka foki bebo ko Moussa critiquer ibeta kasula Alpha Omar sigile fangala mogo kumbe bobo mogo ka Alpha baneni billahi tallahi Alpha sigile ala kuma betise ka fo ka Alpha to fangala Alpha est s'entendre que Alpha tatola atete nana atete jondi na anga jachibene démocratie ye munge fangala ha Sorasu ye Mali marak abeta sambi nani de labo kalama. Démocratie ye munge fagala te teme samugan don dronka. Moussa Traoré samugan sabake. Atete santan sabake ojuli. Ote santan woroi. Ni o fara asimika san woro ka ojuli. Ote sambi nani san fly. Jonguna sankele. Et jonguda civili. Murubo Keita san shegi. Alpha Omar Konaré santan. Santan shegi samuga. Sorasu ye Mali marali mike. Mali n'aurait bindomi na sorasi de kumbe fangala général ATT sorasi fla de coup d'état kenyona kato anye perdi mun ke bide sorasi de kumbe fangala anga cher comment we mena kata fere murtan domina politicien climat ke ATT kumbala c'est un général de l'armée malienne
horonya e kelende horonya te ATT quoi c'est militaire non bon ay ko be yelema parce que Assimi desera sisan geleya o be sanno avec aboka kuma uta kuturu kunjukuka démocratie fleni démocratie mun na kana démocratie ke u ya ke tugumna u yere fere faransi de ma vous kelente de ali surasu bala le premier accord militaire ni Mali a signé ni français Moussa Traoré dake mo folo mi Mali ta ka di français ma malien den folo mi Mali ta ka di français ma o ye surasi di anga révolution fait tiena surasu da tien surasu nali make foda kere ATT doni ATT keni baraka ka mandala anga tien fo surasu make foye Mali mani malerte adamine kadi alabantenya Assimi ka fanga damine kun kadi ma labantala ntaro danga de buko fefe buko mais avec am fo ko démocratie ni démocratie te an kunte bo M5 na ka boulevard la démocratie de o de wolola Assimi Goïta la ne an boli mi ka boulevard la ima ya Assimi na dro ay mouvement beti bo politicien to ke non Mali politicien to unuka ko ba to luke sari surasi maloya aba ke to quoi sari maloya sari comment maloya na kan toni to na to surasi cheto don quoi betere surasi bete wallahi surasi me maloya mancha mun me fangata de surasi ke me karia kaka galom la ka fangata keme sarada mu me horonya be mun na fanga konana u mieto la ma de bena fu daji bebo no yo fanga soro musoko fa de bula al mus e ATT était un exemple ATT erreur kenike angar kangan désarmé ATT fait partie abete politicien droit surasu bala wallahi bila surasu bala bon muno meka boka politicien na gosibi olde ne politicien nga wuluye olde politicien nga jamana Abdou Niang here sura politicien da begay Abdou Niang be samara mi do politicien da dama Abdou Niang be mobile mi gona politicien da dama Abdou Niang be so mi gona politicien da dama Abdou Niang be jenatike here kono a be sura politicien de fe sura cité horon kolon de hali wulu kafsari adamaden do be kanga do fo politicien ma fo ego kebe boa no fe kebe ibe ka no fe ibe ka ni alu ATT ne ma Mali mara sa mugani kona ibe ka e premier ministre ke Alpha Clela ka ATT Clela ka président l'assemblée ke régime na Mali ko ma baraka mina nge tuura ko Mali tira ibe ka quoi e malangolo c'est-à-dire ko so ne be sigi ne be surasi naje fami surasi aga ne ma ni surasi be Mali marabli je ne pense pas avec la démocratie bina gosi Sénégal avec une démocratie manandro ko be baraka ntubabudi ça dépend quand démocratie manandro Ousmane Sonko flane il a été élu non Ousmane Sonko ni Bassirou Diomaye Faye ngolu sigiradi mais bi Ousmane Sonko boraka mufo Donald Trump ye Assimi te karea ka fo ibe capitaine ibe te karea ka fo ushi alni woro fa alni banque mondiale do Burkina ou be ka jo Mali kono nunu bora Ousmane Sonko boraka Donald Trump attaqué to mushi te karea ka ke uma ne rete fo ka ke parce que nous ya ke obuka fanga ou ba do nous boraka do fo Donald Trump ou gena bo fanga la atise ka Donald Trump tise ka se Sénégal président ma parce ka élire nous awduma eli démocratie ou ya kere koni iye dibe démocratie la kitse ka tien fo tubabu nyana Alpha Oumaro Konaré ayi bankate Francis président ka te taka aka visiter la abe ka kina fo Assimi na Mali nyele e mono keta mouye civil ou mouye politicien ngoye o de Francis genga bo Mali ko le père de l'indépendance c'est un politicien Mali dengolo mouye Mali binko fe o sura soudi c'est la pire et simple vérité olde ando accord kono Assimi nana kambo accord mun ngona Atlantique be sura soudi ando ala ashima ko sura suko politicien échouera ani démocratie man wotiche Mali mouvement démocratique mo ou chama échouera o e chien de nere nu e barake neten tienta ora ko so ne bu critiquer mais ne be limiter moi j'étais dans la démo en ma fois siko koyi neten tienta la ne enta fo réseau ka be ame ne bube ye barake ne kumbe ademana ne manta do ko mo la de ne enta fo viro chamana mais ne boru ko parce que ne ay farasi kadu ne boru ko la bana sura ne barake de men kana kina fo e kuntala ambe kumbala kuyi amunu me ka horon kolo dawaga Abdou Niang
ye chogo abnyan ku nyama nogo shile ba abnyan ku cheka jugu ka nyama nogo shika gorongoro a gorongoro kasa kumbe do nyuna politicien de abnyan ko ki je ki kasa dumani ki fait. Tu n'as pas honte katiski ko politicien de Malichi. Mali noir be bindo mina politicien kute fangala atete de kumbe fangala sanogo de coup d'état ke. Sanogo coup d'état ke katiski Mali télévision sur la ko arrêté dro et rebelu ye Mali noir be mine. Surasi naloma de surasi naloma ka chafu ka fara. Atete na ka koba be atete be ka check felani ke ka rebelu baga ko misili be Mali bolo. Naloma ntara coup d'état ke dro ka tiski tele la ko no ko atete galondi kala de ko marfati. Wallahu ya fodro dugu jaw yanga angandor bemine ko ko ja ko do sekera de ko sadi Mali est retard fait à 80% be sur Soudi qu'on se dit cette vérité politicien ou ka parbi politicien ye tieni ke o tieni mais politicien bi se ki da sa ko fo politicien te sima mais ni magara awla non seulement aw jogo may mais ni magara la be fenge aw ko démocratie ka ni démocratie mainte munu me farasi olu be se ka farasi critique ngo démocratie de nananoy démocratie da to M5 bulla ka taga boulevard la ka foko aba ibeka ni mo bora bi ko aba Assimi Goïta fona jama chara ka dama temede ni malien bora dongo ka ta boulevard la ina fo yemu ka ibeka la Assimi be fagalike parce que sorasi be fangari do abe marfadi do aba ese ka force ira dro carnage beke ala ba abe fanga bla wo bo boli ka ta la jine o ru mena ke fana parce que Mali soro débat bora Moussa Traoré Mali sorasi chamambo tise coup d'état la chamambe no bu profiter di sorasi formation ni munumbe sa ote coup d'état ka Assimi na koyi. Je ne pense pas de fona kalara peut-être ou bien fona kara compte à rebours ça peut mais moi je ne crois pas. Peut-être absent que c'est possible mais moi je n'ai pas trop d'espoir. Assimi be gen chokomi na gelara de Assimi bi ton la be faut pas ndo ka dro mo go dusu be botoro iba e jama be bo fambe igana faut pas kede ni faut pas fitini ngani ni malien yo boli ko kelenga ya billahi ta'ala te jobli faut qu'il gagne abokuluba donc a fanyana abe manipulation kuma mina ko démocratie kay de démocratie munu nana fangala u kalfa franci de la abina fosa mogo do be bo Bamako ko do ke ela e go Bamako ka o mai e bi se ka Bamako juger ni mogo kelenga wa Bamako ka do e janfa sadi olu ide nunu te passer quoi démocratie kay ne mo fayana de démocratie mu mai parce que sorasu be fere ka to fanga la kadaw donc pour ka to fanga la fe bo bela gushi abolo ko malien en lo madia aw nana aw be sunguru tegaw de la ate foi la ka sunguru bauta ka malina flota ka di sunguru ma si ça pour ka to fanga la il faut ka galonte ka Mali chili anga fo aw sorasu ko aw sorasi munu fle fanga la de aw fa des politiciens kele nunu ni aw mo politiciens de na wi abula en lo madia Assimi aita sente kono politicien keleme ka fa ou be fe ka to fanga de la Mali politicien clanché bébé auko Mali politicien mi Mali noir choix clanché be ni Assimi be baraka bi donc ay mo bonya démocratie munu nana ko démocratie a chamambo u yan différence mo kinyede mo kelema kade ou be bueno bala hal surasi bala donc akana na kabi mo chi manipuler ces coups là ça passe pas. Mbora ka clarification de ke démocratie moko ka kodo kay ka kodo may anga tien fo ka kodo ke ni may tien la o tien de je suis d'accord mais a be may o en galundi o de kuma mbulu ka fo bela jelina ala ka here ke malien de bela jelingi politicien flani o no ka ko ban kumbe bode donc awe fere ka moko bali boli la ka moko dame ka atimi ka ibe ka to yangu be boka kuma ambe kuma radio sula mais surasu na lo ye be fo kodo nyogona malheur fait be Malika ben surasi ndi billahi tallahi ka politicien to ankumbe courant soro ka politicien to ankumbe annigun lafialen do ankumbe se ka bok anda sa ko fo mais biante se ko chifobi parce que ay fanga ka utay c'est tout do akana soti truda dabi kun au desara ko jakuma ti saka fogora la ko nyina nkindala donc foutez-nous la paix